nin ye fu sɔrɔ a ye fu o ye jurukisɛ wallahi fu sura o ka jurukisɛ sura n'i ye tamaro fu ɲɛfɛ k'a kɛ juru ye o ye masadu ye o ye masadu ye bɔrɛ fu n'i y'a lɛsɛ k'a kɛ juru ye o ye masadu donc suratul masadi nin ye fu sɔrɔ a ye kuranna mun bɛ bɛɛ la tabati yada ɲɔgɔn ka dɔgɔ a la ka dɔgɔ tabati yada bɛ maa kɛ waatigi ye yɔrɔnin kelen ni yɔrɔ fɔ dɛ ɲɔ tɛ u ti alimami dɔw t'a kalan dɛ a fɔ alimami dɔw t'a kalan dɛ fɛn dɔ bɛ tiɲɛni kɛ a bɛ mara o bɛ mara dɛ muru tɛ tiɲɛni kɛ yan o b'o kɛ o du bɛ yen ni muru tɛ du min na babaden bɛ yen a minɛcogo dɔ bɛ yen a bɛ tiɲɛni kɛ maa wɛrɛ bolo nka e min ta don a tɛ tiɲɛni k'i bolo ayi o ye tiɲɛ dɛ o mana fɛn dɔ bɛ tiɲɛni kɛ nka a bɛ mara o bɛ mara muru b'i bolo muru bɛ tiɲɛni kɛ n'i ye muru don mɔgɔ kɔnɔ a bɛ sa awɔ siga t'a la muru bɛ kɛ ka mɔgɔ kan tigɛ nka nka muru yɛrɛ k'a tigi kan tigɛ n bamananw ma dɛ dɔwɛrɛ b'o la fana kɛra bolo wɛrɛ ye awɔ donc fɛn dɔ bɛ yen a cɛ man ɲi mais minɛcogo b'a la kɛnɛ kan wa a bɛ yɛrɛ nafa walahi marifa filɛ marifa man ɲi a ma ɲi dɛ a maa fa n'i mago bɛ wɔlɔnin na n'i ye marifa ci a la n'a bɛ di yan a t'i nafa wa walahi n'a bɛ di yan donc tabati yada hali ni mɔgɔ joginna n'i ye tabati yada kala a la a joli bɛ sin ka jɔ sur place a tɛ tɛmɛ o kan tiɲɛ kɛnɛ kan ko a bɛ dagani kɛ cɛ don parce que ala ye mɔgɔ dɔw daga a kɔnɔ jaa tiɲɛ don koyi a bɛ dagani kɛ ala ye a bɛ la a bɛ de daga walahi n'a kɛra dagani ye o yɔrɔ fɛn min dagana ko nin o barika banna o pewu ni banabaatɔ y'a ka bana dagana ye dun o bɛ ban dɛ o kɔni bana kɔni tagala kɔsɔkɔsɔ ni fantan ye fantanya dagana ye a bi taa ka bɔ yen sɔrɔ bɛ na n'a tɛ a ye tabati yada ɲɛɲini kosɛbɛ a kan ka ɲɛɲini fati kɛra tilegan fɛ ko a bɛ fa don mɔgɔ la ayiwa hali ni alimami tora k'a kalan mɔgɔ bɛ kɔ bila u b'i kɔ bila dɛ o de la u ti sɔn ka sɔrɔ n bɛna kabako dɔ de fa u ye a bɛ kɔrɔla sɔrɔ a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ ka dɔgɔ a la basi tɛ i b'a dɔn kɔrɔla sɔrɔ aran na fatiya bakara ka jigin ka na bira bi nasi la walayi tabati yada ye kɔrɔla sɔrɔ 111 na bi a bɛ kelenw cɛra koyi a fɔ a bɛ kelenw cɛra koyi o ye chiffre impair de o tɛ yɛlɛma fiyewu o don Konate fɛn tɛ fara o kan aran na kɔrɔla kɔnɔ a bɛ jɔ aran 111 de la pas plus pas moins tiɲɛ ye dɛ e bɛ ka kɔrɔla lajɛ yan o tɛ sɔsɔ la ko bannen a tɛ ne ye wa bannen de don karamɔgɔ n'i ye dɔnkilidala den kɔni ye k'a kɛ hali n'a ma dɔ fɔ a b'a baladege o bɛ baladege la donc a bɛ bɛn kɔrɔla sɔrɔ 111 na ma o ye chiffre impair ye o don walahi witiri de ka di ala ye o de la n'i ka faridaw seli sufɛ ka ban u b'a fɔ ko safi ni witiri de ye laban ye laban don dɛ witiri ye kelen don tɛ dafa dɛ donc tabati yada bɛ yen aya min fana b'a la n'o ye jɔyɔrɔ o ye aya 5 ye o don o fana ye chiffre impair ye o don dɛ o don fana impair don chiffre impair n'i ko i b'a tila mɔgɔ 2 ni ɲɔgɔn cɛ dɔ ta bɛ caya dɔ ta bɛ kɛ 3 ye Konate n'i ko i bɛ 5 tila mɔgɔ 2 la kuma ka ca dɛ 111 n'i ko i b'o tila mɔgɔ 2 la kuma ka ca
Okay. Kumakan minnu b'a kɔnɔ n'o ye mo mun b'a kɔnɔ a bɛ bɛn mo 29 de o don basi de bɛ n dɔn i tɛ k'a lajɛ o anw de bɛ k'a lajɛ a harifu fana alphabet min b'a la A B C D E F G o min bɛ tabatiya d'a kɔnɔ o bɛ bɛn 81 ma a bɛ keleman di ala dɛ kelen tɛ wa kelen bɛ dɛ donc gundoba bɛ tabatiya d'a la gundo belebeleba belebele natɛ e k'a lajɛ mɔgɔ min sirilen don n'i bolo donna ko o la a ti ɲɛ i tɛ nɔ ye n'i bolo donna ko o la a ti ɲɛ basi de bɛ yɔrɔ ko wala e ka tabatiya da sɛbɛn siri ye mɔgɔw sɛgɛ koyi sɛ 29 nin ka di muruden fugariw ye sa nka i bɛ nin fɔ dɔrɔn fayida ninnu tali ka baara baasi t'u la mais k'u ta ko Konate ta o de ka gɛlɛn fɛn min de b'u ne ka diɲɛ kɔnɔ bi o de y'o ye voilà basi de ɲanikɛla tɛ lafiya o hali sisan n bɔra ka n ka denmisɛnnin polisi dɔ bila ka dɔ recherche kɛ a kɛra dɛ a bɛ ɲɛ o kɛlen don ka pages labɛn ko Konate ka page Konate ka kalandenw a bɛ ɲɛ o warimugu dɔ cira a ma dumuni kɛ ni mɔgɔ ka fayida ye baasi foyi t'o la mais ne tɛ ka dumuni kɛ ni kira ta ye de awɔ ka fɛn n'o ye mais kira yɛrɛ y'a di yan kira yɛrɛ bolola wusula bɛ n bolo an t'o fɔ maa ye ayi o ti fɔ o y'ara kuma wɛrɛ ye donc mɔgɔ bɛ se ka baara kɛ minnu b'a kɛ baasi t'a la ne bɔra ko n bɛ taa dugu dɔ la ne ka mobili tiɲɛna ne donna kare kɔnɔ dɔ kɛ n bɛ ka ne ka sɔn ta ka livre bɔ a yɛrɛ bɛ ka livre feere mobili kɔnɔ mais a ye ne ka kumakan de kɛ livre ye a bɛ k'a feere mobili kɔnɔ a ye min sɔrɔ mobili kɔnɔ kare fa jama na a bɛ 40,000 bɔ a b'a bɔ a t'a dɔn ne yɛrɛ bɛ yen a ye diɲɛ kɔnɔ t'o dɔn mais a m'a fɔ ko Konate ye nin di yan n ka nin feere dɛ ayi voilà ne ti bali mɔgɔ ni a cɛ ayi non mais ka n tɔgɔ de fɔ a la sa ka sɔrɔ n t'a kalama ala yɛrɛ b'a dɔn o man di ye dɔ bɛ se ka kungo dɔ sɔrɔ o bɛɛ b'a la dɛ fura bɛ se ka kɛ dɔ kɔnɔ o bɛɛ b'a la fura bɛ se k'o bana a ko Konate ka mɔgɔw don i ka mɔgɔ tɛ dɛ o diɲɛ mɔgɔ k'o faamu lasigiden sigilen tɛ n bolo diɲɛ yɔrɔ si voilà k'i kalan moriya la taa i sigi Bamɔni na i ka moriya kɛ a ti ne bolo sabula ne yɛrɛ sigi n t'a kɛ i sigi tɛ i ma sigi koyi ala kana dangaden se n ma mɔgɔ dɔ bɛ yen dangaden tɛ mais a ka sababu ti n bolo ala kana o se n ma nin y'i ka kuma ye ne b'o dɔrɔn de kan kuma fila t'i fɛ nin tɛ mais an bɛ fayida minnu di a ta i k'a baara a ko i ye mun ye mais n'i ko mɔgɔ ma k'a kana boli sɔn bolitigi de b'a kan ni nana n'a ka boli ye waati la f'an y'a jeli da la a kɛra koyi dɔnniyaba tɛ o ti kalo fila bɔ a ko misiko gɛlɛyara k'ale taara don moriw kan a ye nasiw mu a ye fɛn bɛɛ kɛ walayi ko ɲɛma sɔrɔ a la ko mais k'a taara boli dɔ ta a nana n'a ye so kɔnɔ yan a nana n'a ye a sɛmɛni la i ye dɔ jeni Sikaso a ko ale kumana ko kunɲɔgɔn kelen ko ale ye sarimisi sɔrɔ a kɛra a y'a fɔ n k'a ma n ko i bolo y'a jɛ de
o de ye o bolisɔnna bɛ kuma min kɛ boli kan a kɔsantirelen a kɔnɔ jɛlen n'a y'o kɛ ala k'a bɛ ɲɛ koyi a bɛ ɲɛ dɛ Konate o yɔrɔ nin ɲɛ jira an na dɔrɔmɛ 20 miliyɔn kelen minɛ kun siga t'o la miliyɔn kelen minɛ kun ne ye e kanu e ye ne kanu e bɛ se ka n'a fɔ ne ye cogo di Konate dɔrɔmɛ 20 di yan n bɛ taa ji san k'a min ne ka e jɛ o la hali e b'o ɲini ne fɛ c'est à dire e hakili sigira quoi e bɛ min bila e kun na dɔrɔn Konate t'i ta a bɛ fɛn kɛ min ka ca ni e hakili sigilen don awɔ bon a tɛli bolisɔnna bɛ kuma boli la tan de wallahi danaya bɛɛ o da don a sɔngo ma bako ma ni sɔnna min ma o ɲɛna ni bana min ma o tiɲɛna kabini ne y'i sɔrɔ ka ban n ye fadenw da ne lafiyara o k'i to bila ka sini dɔn a muso kɔnɔma cɛya n'a musoya fɛ san nana kɔlɔnda na ɲigi san mana kɔlɔnda bɛ ɲigi Batuma Sunsun ani Batuma Sunsun co belebele o y'a bila tɔ a fɔ o y'a bila ka nin fɔra ni hakili sigi ni danaya de e ka nin ɲɔgɔnna fɔ ala ma ta a bɛ ko kɛ koyi a bɛ ɲagari kosɛbɛ voilà e ka nin ɲɔgɔnna fɔ ala ma dɔrɔn o de Kuluwalaw kalanbaga kɛ fɔ ala ye Kuluwalaw kalanbaga kɛ waliyu ye parce que Kuluwalaw kalanbaga bɛ jeliya de kɛla ala kul huwa Allahu ahad Allahu samad ala ye kelen ye jigitugu masa don a ma den sɔrɔ fa t'a bolo wa danfɛn si tɛ ala dɛmɛ ou danfɛn si tɛ ala ka dali ɲɔgɔnna kɛ wallahi ala i kelen pe a bɛ ko kɛ dɛ Konate o de don bolisɔnna b'o kuma min kɛ boli la taa o ɲɔgɔnna fɔ ala ma kɛ i bɛ ala sɔrɔ sisan i b'a sɔrɔ basi tɛ bolisɔnnaw n'a fɔ mais e yɛrɛ mana ala ko daminɛ n'a fɔra ko ka yala tifu wusu siɲɛ 1000 ni e ye 100 ta ka i sigilen to i to ka kɛ tan o ti ɲɛ est-ce que dan bɛ ala la ayi dan da la fiyewu donc ala b'e mago ɲɛ cogo e ma kari sunɔgɔ i mago bɛ ci min na i kan ka taa ci min ɲɛnabɔ e peresilen don o tuma na i kan ka ala ta min dafa i b'o gorogorogoro ka taa ala dun b'a nɔgɔya i ye o tuma na a b'a fɔ i ka waati bɛɛ kɛ ala kama mais i bɛ waatinin min kɛ ala kama i jija i fari foninen k'a kɛ i ka ala ka bonya segin a ma bilahi Konate ne tiɲɛ sisan ne bɛ an bɛ baro la yan an bɛ tafsiri la yan ne bɛ ka kɛ jɔn ye aw tɛ yan an don dɛ an don ne bɛ ka tafsiri kɛ ni ne ye aw bɛɛ ye a bɛ taa a bɛ sunɔgɔ la a bɛna an ɲɛ yɛrɛ o y'a sɔrɔ ne bɛ taa o y'a sɔrɔ basi tɛ taara aw sɛbɛ tɛ o ayi an sɛbɛ tɛ bon ala ko bi ten i se ka t'i sigi ala belebele y'i ɲɛma cogo di ka kɛ jinbɔ ye ni kɔlɔsi a ti ɲɛ i sɛbɛ ko b'e la o ti ala dama ye dɛ hali ne yɛrɛ ti bɛn donc o la ala ko y'o dama de ye Konate tabatiyada n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 129 asafurula siɲɛ 29 siri bi maa o maa kan n'i ye n bolo don nin na a ti ɲɛ denko ma ɲɛ sɔrɔ farigan bɛna n degun na mɛ da ala la da la dɛ o de bɛ se rond-point in na mɔgɔw sen bɛ kɛ ka kalan min fɔ na an kɛ ka yala yala kan o kala ta ye tacɛ da walayi halakili don diɲɛ maa bɛɛ bɛ yɛlɛ pinɛw bɛ yɛlɛ mobiliw bɛ yɛlɛ senagolow bɛ da kan kusɛtigiw jakarta bɛɛ b'a la Konate o kala buruburu fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn i kana kɛ daga la ka tabatiya da nasini k'a kan k'a tobi k'i ko n'i kora ni muso don koko 4 ni cɛ don koko 7 a koko 7 tɛ dafa f'i ka marifa ci kan mɛ di gan o ye siri bannen ye Konate ayi diɲɛ kɔnɔ ti yɛlɛma dɛ ti yɛlɛma ti yɛlɛma dɛ donc n'i ko mɔgɔ ma a ka bolisɔn dabila donc a kan ka boli bila ka ala de minɛ ɲɛni dɔ bɛ yira a ni den bɛ kulonkɛ la den b'a la ka kulonkɛ marifa la mana e marifa bɔsi a la kuma bɛɛ bɛ den d'a ma e bɛ bɔda wɛrɛ jira a la dɛ mais e marifa bɔsi a la e ma kulonkɛ fɛn wɛrɛ d'a ma
i y'a bila kasi de la awɔ a bɛ dɔ wɛrɛ ɲini mɔgɔ ma nin dabila min ka ɲi o d'a ma kɛ o d'a ma Konate fayida ninnu kun de ye o ye wallahi wa ala ye an wasala koyi an kɛ o kɛra min nana ka denko fɔ sisan an ye fayida dɔ fɔ a y'a ta a ye den sɔrɔ a ye nan'i bolo k'olu ka a ci ka dɔ di a kɛra Tabati ya da bɛɛ ko tɛ dɛ f'i ji de ha f'i ji de ha o sɛbɛn dɔrɔn siɲɛ 111 f'i ji de ha f'i ji de ha f'i ji de ha n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 111 taa saga feere yɔrɔ la saga sirilen filɛ da la sagajigi juru min bɛ saga kan na taa o juru bɔ saga kan na i ka n'o bila nasi la ka sɔrɔ ka a juru bɔ nasi la k'i kori nasi in ka sɔrɔ ka juru in da k'a don i kan na k'a tɔkun siri jiri la mana k'a wurudi 1111 f'i ji de ha f'i ji de ha f'i ji de ha n'i tilara juru bɔ i kan na i k'a dayɛlɛlen bilalen o de ye jan ye saga dɔ bɛna don o juru nin tɛ ja kan na dɛ a bɛ jo de min y'o ja kan na dutigi n'i b'a kɛ i ma bɔ mɔgɔw la o don dɛ o tɛ denw tagalen ye juru n'a ka di ye ni o juru bɔra o donna saga la taga juru bɔ saga la i ka taa saga siri i ka juru in dayɛlɛ ka dɔwɛrɛ wurudi tuguni dɔwɛrɛ bi don a la u bɛ nin kɔrɔbɔ u y'a kɔrɔbɔ u y'a ye fana wulibali don dɛ donc fɛn bɛɛ bɛ kɔnɔna kɔnɔ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ walahi n'i ti min don a la i t'o dɔn n'o tɛ tabatiya da nin bɛɛ kun ti dɔwɛrɛ ye an banna la de wala fo falɛri ka to a la an banna tabatiya da la mais an ma bɛɛ man ka sɔn a la fana ni bɛɛ sɔnna a la bɛɛ mago bɛ ɲɛ bɛɛ fana man ka sɔn a la ayi ala ka limaniya d'a ma makiyatun a digira ka alakira Muhamadu to Maka wala parce que an y'o de fɔ kuranɛ sura dɔw bɛ yen dɔw jigira ka kira to Madina dɔw jigira ka kira to Maka o kumana ale jigira ka alakira to Maka wa ayatu khamsu ayatun an y'o fɔ cogo min na a bɛ bɛn aya 5 de ma wala aya 5 de b'a kɔnɔ bismillahir rahmanir rahim a jigira cogo fana a jigi cogo fo ka dɔn kira ni maa bɛɛ n'a kɛ ko a bɛ k'i fɛ diɲɛ bɛɛ bɛ jɛ i la o tɛ se dɛ wa ni bɛɛ n'a kɛ ko a bɛ ba i la ko ka ca dɛ a ka ca Konate maa min bɛɛ n'a kɛ bɛ a kanu ka k'a fɛ o man ca dɛ ni yɔrɔ walawala dɛ ni min dɛsɛlen tɛ ka tugu i la fɛn bɛ kun fɛn bɛ bɛɛ n'a kɛ kun ka tugu i la o man ca dɛ Allahu Akbar o t'i ka jogojuguya ye dɛ ayi jogojugu tun bɛ kira la jogojugu tun bɛ kira la jogojugu tun t'a la o ayi kira bɛnakɛ ye dingɛ seli nin tɛ bulonda ye wa nin da in yɔrɔ la ka dingɛ seli ka kɔlɔn k'a kɔnɔ c'est à dire ka kɔlɔn sen ka sɔrɔ ka bɛbɛ d'a kan ka kira wele ka na ko a man kɛnɛ f'a bɛ yɛrɛ birifani kɔnɔ ko caman bɛ ko nɔ Muhamadu bɛ se ka don so kɔnɔ fiyewu n'a ma jigin kɔlɔn kɔnɔ mais dɛbɛn dalen don a kunna dɔw ko bin c'est à dire a ti dɔn ko dingɛ don walayi sukuyɛ de mais waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja ni siranna ala ɲɛ k'i kɔsɛbɛ ala la a b'i bɔda d'i ma waman yatawakkali ala Allahi ni mɔgɔ min ye i wasa don ala la c'est k'i sɛmɛ ala la fa huwa hasbuhu ala de b'i wasa
ay bara bana jɔn bɛ nin gundo dɔn maa si t'a dɔn e fa ko k'a man kɛnɛ ɔhɔ e bolila ka na k'i bɛna lajɛ i kan ka don so da yɔrɔ min na kɔlɔn de bɛ yen ɔhɔ et puis ka fɛn kirikara dɔw bila da bila da la i t'a dɔn fiyewu ko dingɛ don janfa t'a dɔn ala ɲɛ b'a la o kira bolila ka na o de la n'a bɛ ko o ko k'a y'a kɛ ala kama walayi mɔgɔ man ɲi o tiɲɛ ye dɛ o tiɲɛ ye kira bolila ka na a bɛna sen da la jibila y'a kunbɛn ko i kana don dɛ a ti don dɛ tigɛ dɔ tigɛlen bɛ da la yarabi ala ma wasa amin Konate mais jɛjugu kun ye ɲɔgɔn turo de nkɛ u bɛɛ n'a kan ɔhɔ ko ni kira jiginna kɔlɔn kɔnɔ ko ɲininkali t'a la dɛ n'a y'a mɛn ko da dɔrɔn a ye kaba jigin subhanallah ja hɛrɛ kun t'a la dɛ o kuma o y'a ko yɛrɛ bannen kafiriw jɔlen don ni bere ye dɔw yɛrɛ kɛn bɛ k'u ɲu kabakuru la o bɛ to kun ye u to ka sira filɛ ko ma na fɔlɔ donc a fɔra kira ye ko dingɛ tigɛra ala kira sigira fɔ yɔrɔ min u ko Abu Jahali ma a kira bɛnakɛ ma ko a seginna koyi a seginna koyi bɛnakɛ bolila ka na ko tiɲɛ tɛ tiɲɛ tɛ a ɲinɛna kɔlɔn kɔ a taara jira kɔnɔ o bɛna mun kan n'a fɔra ko da dɔrɔn a ye kaba jigin ɲininkali t'a la o tuma u nana kaba jigin buru bara ale kule ka bi mɛn wa o ti mɛn bilen o dɔw yɛrɛ bɛ yen n y'a sɔrɔ a kɔnɔ ko kira don walahi jama mana caya cogo cogo hakilima kelen dɔ b'a la o bɛ yeli kɛ dɔw ko ko mankan min filɛ nin ye ko nin ti kira kɛ ye dɛ u b'a fɔ ko nin patron yɛrɛ a nana lajɛ bɛnɛkɛ ko a ma ko ne don u y'a essayé k'u b'a bɔ n'u ye juru jigin kɔlɔn kɔnɔ dɔ bɛ fara kɔlɔn donya kan n'u ye si dɔ bɛ fara jigin kan ala ko de don o bɛ alamɔgɔ kɛlɛ min y'a ta lakale min m'a ta lakale alamɔgɔ kɛlɛbaga si lafiyalen tɛ a b'a hakili t'o la i ma sɔrɔ antɛrɛ ye tellement que sɔrɔ antɛrɛ dakana f'a kɛra sabara sen kelen de ye i bɛ se ka sabara kɛ kama cɛ sɔrɔ maa ba dɔ dɔgɔya maa ba b'i lagosi yɔrɔ yɔrɔ a kana sigi maa t'i yɛrɛ bonya koyi ala de bɛ mɔgɔ sɔn dɛ ala de bɛ mɔgɔ sɔn ala ye bonya kun dɔ nin na k'a ye to e ko i t'i kɛ n'o ye ala tɛ yan ala nin kɛra a tɔ bɛ ala bolo o de la an ka jamana in u bɛ solution ɲini jamana in na maa ba lagosilaw u ka karafe dɔw da minnu bɛ lagosi kɛla walahi a ka d'olu ye u bɛ minnu lagosi u ka ko ɲɔgɔn na ala ko karafe dɔw da kuma ɲɛ tiɲɛ ye ala ka ami suran tɛrɛ ka dakan o de kɛra sababu ye hali sisan n'i y'a ye dɔrɔn a ye sabara an bɛ wuli a nɔ dɛ dɔw bɛ ji fili a kan k'a bɔ k'a bin kan i t'a dɔn ko suran tɛrɛ ma ka go ni fiɲɛ min filɛ nin ye ji kɛra fiɲɛba ye walayi ni suran tɛrɛ donna fiɲɛ in kɔnɔ a k'a kɔnɔ ko k'a bila san mugan kɔfɛ yɔrɔ a kɔnɔ kɔrɔsa dɛ san mugan kɔfɛ ni dɔ ye jifilen fa k'a d'i ma k'i min jifilen b'i da la n ko suran tɛrɛ tun bɛ kɛ ji in na i bɛ se k'a bɔ i da la ten san mugan kɔfɛ parce que hakili tɛ sɔn mais a y'a dɔgɔyalima de sɔrɔ a ye maaba dɔ de walahi donc kira bɛnakɛ jigira a k'u ma ko tiɲɛ na ko ni ala kira tɛ foyi tɛ ne bɔ yan a t'i bɔ yan dɛ ni kira tɛ n tɛ bɔ a yɛrɛ ko ten a ye kira wele ka na ala kira bolila ka na kira nan'i jɔ dingɛ kɔnɔ a so bɛnɛ dɔ wa a ko mamadu n don dɛ ko mun y'i se yan a ko e ka bɔ ni n bɔra n b'a ɲɛf'i kira ko n'i bɔra i bɛ sɔn ala la wa k'ale fɔlɔ de bɛ sɔn a bɛ sɔn koyi o y'a kan ye an kana mɔgɔ ala kira ma jugu jigi kira y'i bolo kɛ tan kɔlɔn fara ka na ni k'i bolo dara kɛ o y'a lafalen kira bɛnakɛ jɔlen ye o man kan dɛ a ko kira ma ko tiɲɛ yɛrɛ la
k'i ka kɔrɔcɛ ka falen a ma fɔlɔ a ma tuubi fiyewu a ti tuubi dɛ olu bɛnakɛ fila de tun bɛ yen abu jahali abi lahabi kira de ye magangaw wele ka fara ɲɔgɔn kan n'o y'a faso ye wa an zira si la tagala akira i balimaw wele ka taa y'u wele ka taa o y'a sɔrɔ danaya min bɛ alakira kan u ye alakira tɔgɔ da fɔlɔ ko el amin k'a sɔrɔ diinɛ ma d'a ma kɔrɔ dun danaya mɔgɔ wala n'anw ye olu tɔgɔ caman bɛ yan lamini walayi k'a latɛmɛ dɔrɔn ko lamini walayi ya ɲangu ale min ye bɛ an ka fɛn bɛɛ fili fiyewu nin diyara ye dɛ a bɛ yɛlɛmisɛnnin na nɔ an ko a ma ko lamini ɲangi awɔ ayi muhamadul amin lamini tɛ dɛ ayi dɛ muhamadul amin an b'o fara a tɔgɔ kan bi o de ye jamu ye n'i dana tɔgɔ kelen ma a bɛ komi i tɛ yen komi i tɛ yen dɛ i fa bɛ tɔgɔ min da i la o ye tɔgɔ ye e yɛrɛ ka cɛsiri o de bɛ tɔgɔ wɛrɛ da i la walahi o tuma muhamadi o de ye tɔgɔ ye el amin danayamɔgɔ walahi donc kafiriw de ye nin fɔ alakira ma muhamadul amin u yɛrɛ danayamɔgɔ k'a sɔrɔ kiraya ma d'a ma donc jawulu yɛrɛ tun bɛ bagala ma donc o la alakira de ye weleli kɛ ka taa olu kɔfɛ magangaw a balimaw a ye sɔn ala la a ye tugu ala la a ye bolisɔn dabila kira a bɛnakɛ caman ko zɔnna ko ye salim abasu abasu kun kira bɛnakɛ ye abasu ni abi lahabi ni abu jahali bɛɛ kelen ye mɔgɔ saba bɛɛ ye faso mɔgɔ de ye mais ale sɔnna ala kira la n'i taara madina abasu kaburu bɛ yen salatu tasbihi de dira ale abasu ma o salatu tasbihi i t'a kɛ foyi kama diɲɛna ni ala ma dilan Allahu akbar ala kun ye fɛnba k'a ye koyi an bɛna walawala aw ye salatu ɛri ko t'a la quoi sɔgɔmada ko t'a la tilefɛ ko t'a la salatu tasbihi n'i y'a gosi yɔrɔ min na i b'a ta tɔ filɛ fɔ ala k'i jaabi basi de ala k'an s'o ma joona jiko de gɛlɛyara maganw ye ala wele ale kaba kɔnɔ fɔ dɔw bɛ t'u da tuba la ji ma na o y'a sɔrɔ jiko ka gɛlɛn sahabaw ye kira bɛnakɛ abasu wele a ko na yan ni cɛ min sɔnna a balimakɛ den la e ni balimakɛ janfa mun b'i kɛ k'a denw janfa bada mana ni cɛ min sɔnna a balimakɛ den na k'a sɔrɔ ni cɛ in balimatɔw bɛ yen u t'a fɛ balimakɛ den ka ye kun min y'a to ni nin sɔnna ala kira la dɛ ala nin kosɔn ji d'a ma u ma b'u jɔyɔrɔ la fiyewu ala ye ji suru u kan yɔrɔ bɛɛ fara Konate hali sisan o nɛɛmɛ tɔ bɛ yen o ye abasu de walahi kira bɛnakɛ kun ye abasu ye o kun kuma bɛnakɛ abu jahali ye kuma bɛnakɛ abi lahabi walahi o mɔgɔ saba mais abi lahabi ale ko ala kira ma ko ali haza jamaatana e de y'an wele ka bɔ an ka du kɔnɔ k'i bɛna ni manamanakan de fɔ an ɲɛna ko an ka ala bato ala bɛ min a yira an kɛ a foto bɛ min e y'a sidɔn yɔrɔ jumɛn don o don e kelen de bɛna fɔ ala y'a fɔ tan maa si t'a fɔ ala y'a fɔ tan ne kelen tɛ i daganen don dagatɔ ye o ti minɛ dɛ ko tabalila i dagana i halakira i ta tiɲɛna ale yɛrɛ t'a ɲɛɲini na sadiri n b'a fɛ a ka fɛn dɔw faamu an bɛ nin faamu dɛ i bɛ ko dɔ fɔ ala kan ala t'i dimi o tiɲɛ nka ala ye maa min kanu n'i ye ko ko a bɛ dimi wala a b'a tɔɔrɔ a bɛ lahibi kun bɛ bɔli sɔn a y'a jiginna a kan ala y'a dagan wa mɛ a dagana waati jumɛn a ye ala kanubaga ala ka maa bonyane a y'o dagan ala ko muhamadu a to yen ne yɛrɛ de bɛ n ta sara i minnu walahi wa a tɛ kuma dɛ b'i jeli o la ala k'o la sa muhamadu a m'a fɔ k'e dagana wa ayi tabati yɛrɛ da k'ale tɔgɔ yɛrɛ d'a kan a tɔgɔ yɛrɛ taara
Okay. E min fɔlɔ kumana dɛ. Tabati yada Abi Lahabi. Wallahi. Abi Lahabi de bolo halakira. Abi Lahabi yɛrɛ de halakira. Ako. Adamaden. I yɔrɔ caman bɛ perdi. I bɛ se ka maaya dɔɔni kɛ nka ni bolo fila bɔr'i la. O kɔni o y'a bannen. Ko ma nɔgɔ dɛ. O fanga bɛ dɔgɔya. Bolo fila. Maa wɛrɛ ka dumuni ta k'a don i da. Ko nin ye min mana don i da waati min na o y'o ye. N'o tɛ sɔgɔnin nin ta ka di yan. Ayi tɛ se k'o kɛ o. O tɛ se ka kɛ dɛ. Min b'i balo. O y'a ye ne ma a b'i kɛrɛfɛ. Dumuni ta k'a don i da o yɛrɛ mana min kanu i sago tɛ yen. I sago foyi tɛ yen. Tɛ lafiya bilen o. Karisa kalan na. N ko bolo de b'a sɛbɛn. Wallahi. Karisa b'a la ka mobili boli. N ko bolo de b'a kɛ. Ni bolo bɔra yen. A ko bɛɛ bilala yen. Muna tabati yada Abi Lahabi. Abi Lahabi bolo. A bolo fila halakira. Kuma yɛrɛ kɔrɔ ye di. A yɛrɛ de halakira. A ko banna pewu. Tabati yada Abi Lahabin. Abi Lahabi bolo fila halakira. Wataba fɛn halakira. N'o ye ale yɛrɛ ye. A bolo fila halakira o dama tɛ dɛ. Wataba ale yɛrɛ halakira. Ma agna anhu maluhu. A ka wari tun bɛ se ka don a n'o cɛ. Donc kɔni halakili fɛn bɛɛ y'o sa o. Wari jɔyɔrɔ t'o la. o t'o la. Ni ko ɲagamina an bolo yan wari dɔ bɛ bɔ ka d'i ma i bɛ o don affaire da. O bɛ kɛ. Cɛ bɛ taa kaso la e n'a ye miliyɔn kelen di kaso ko ti bɔ. Wallahi. O tɛ nin ye dɛ. Ayi dɛ. Ma agna anhu maluhu. Wallahi. A ka wari. O tɛ se ka don a ni halaki in cɛ. Kɛcogo si t'a la. Hali n'a fa bɛɛ kɛra wari ye. O tɛ se ka don a n'o cɛ. Wa ma kasaba. A n'a ka fɛn sɔrɔlenw. Du minnu b'a bolo. Jama minnu b'a bolo. Nafolo minnu b'a bolo. A bolola fɛnw. Mana o tɛ se ka don a n'o cɛ. N bɛra Ala kun ye bonya k'a ye koyi. Saya sila. O mɔgɔ fila bɛ don. Saya sila. Donc a kelen kun tɛ koyi. Saya sila. Naara. O mɔgɔ fila bɛ don tasuma na. A filanan ye jɔn ye. An k'o ɲɛɲini. Zata Lahabin. Zata Lahabi tasuma min mɛnɛnen don. Zata Lahabi. Lahabu ye tasuma mɛnɛnen. Ale bɛ tasuma mɛnɛnen ba. O mɔgɔ fila bɛ don yen. Ani jɔn ye. Wa mura'atuhu. A n'a musonin. Baara tiɲɛna o. Jamila. Ɲankuma ale tun bɛ dɔ kɛ de Bajude ye. Muso kɔnɔna jugu du kɔnɔ. Du caman bɛ hectare ta dɛ. Ala m'an kisi o ma. Konate. N'i ye du o du ye. K'a jama kɛra kelen ni fila ni saba. Ni ye balimamuso a ye ɲɔrɔw lamɛn kosɛbɛ. Nin kɔni. Ni muso tiɲɛna. Dutigi bɛ girin ka jɔ la. E ka jama ni muso kan ka min don. Ni jama kan ka min don i bɛ kumaniya o la. Kumana jama bɛ tiɲɛ. Walayi da t'u la. O de la Ala jɔyɔrɔ dɔ sigilen tora. N'a dɔ nana jigin a kan. A ye dunan in ladon so ɲuman kɔnɔ. Ka dɔ fara nasɔgɔ kan. Pour que dunan bɛ se ka balo. N'a ka ja to ka caya. Konate. Dɔ farala o nasɔgɔ min kan. N'a ye dunan ka dumuni bɔ. K'a bɛ t'o di dunan ma. Ni dutigi bɔra. A bɛ dunan ka na falen. Walayi. A bɛ jisuma k'a la. Bɛsi dɔ duman di. A bɛ taa sigi dunan kɛrɛfɛ. Hala t'a bonya. Walayi. Tuma dɔ la a b'a kɛ mana minɛn kuntanin dɔ kɔnɔ. K'a di denmisɛnninw ma. U bɛ ka taa fili. Ka taa kɛ kɛcogo dɔ la. Dutigi. N'a nana. Nɛgɛ bɛ boli k'a kunbɛn. Walahi. Karisa. I ni baraji. Karisa Ala y'i sɔn muso la. Jatigikɛ. Kabini nana ma tɔɔrɔ. I nana ma degun. A y'a faamu. Muso bɛ ka min k'a la. A bɛ ka mankutu fɔ muso ma.
fo cɛ bɛ wuli ka bɔ a kɛrɛfɛ ka taa cadeau baw kɛ muso ye parce que ale ka dunan bonya mais a bɛ déco min dala cɛ kan ala de b'a dɔn mais cɛ y'a ka séjour kɛ a b'a kɛ pewu Konate ni dutigi ɲɛna ni muso ma ɲa baramɔgɔ du caman bɛ yen i b'a sɔrɔ dutigi ka nasɔngɔ bɔ la n'o ka na solila ka bɔ a la musow bɛ ji file fa ka kɛ nin ma ɲi dɛ u ka bɛ nin dabila e yɛrɛ bɛ ta ka don e ko najara e ka dudenw bɛ ji suma min na i dun y'a bɔ i ka hɛrɛ si tɛ diɲɛ min b'i nafa nin kɛra sababu ye ale de don dɛ a muso ɲuman bɛ yen dɔnnibaga dɔ natɔ san finna a taara k'a bɛ don cɛ ka so cɛ ko a ma ko dunan pilasi tɛ bon y'a ye ko ninnu bɛ falen fɛn na kitabuw b'a bolo ni sanji tɔnina kan o ye gbɔlɔn de ye tɛ kɛ papiye cɛnnikɛfɛnw b'a bolo ji man ka maga o la fiyewu mais muso ye mun kɛ a ye cɛ kɔri cɛ taara don sagabugu de kɔnɔ sagaw ka bugu o sagaw ta ɲana n'a bɛ dumuni di sagaw ma bu min kan ka di sagaw ma a bɛ dunan kɛ ka dumuni labɛn ka bu sigi o kan k'a bɛ taa di sagaw ma ka taa dumuni di sagakɔrɔba ma so kɔnɔ dutigi y'a sara donc n b'a fɛ ka min fɔ aw ye muso ni muso ko a bɛ tiɲɛni kɛ du kɔnɔ i bɛ fama min ma kɔnɔma juguya man ɲi dɛ a man ɲi dɛ Umu Jamila in a bɛ labi muso de kun o kulo ko Umu Jamila wallahi o de kosɔn tɔgɔ ninnu Umu Jamila kɔrɔ ko ɲuman ba o tɔgɔw b'an bolo yan fan bɛɛ fɛ fan b'an pan dɔw da bɛ teliya Jamila muso b'a fɔ ko Jamila an bɛ s'a bɛɛ la o an t'a ɲɛdɔn muso de kun ye Umu Jamila de ye a y'a ye a y'a sɔrɔ tɔrɔsi ko tɛ yen muso tɔw bɛ taa kungo kɔnɔ ka taa dɔgɔ ɲini k'an bɛ to tobi n'a ye Umu Jamila de tun bɛ taa kungo kɔnɔ ka nɛniw ɲini ka na Alakira bɛ bɔ ka taa misiri la waati min na fajiri da fɛ a bɛna ɲɛni bɔn sira la ka taa ale t'a dɔn o ye mɔgɔw ka ŋɛni sen sɔgɔla ye basiden yelen tɛ yen a tɛ yen tɔrɔsi tɛ yen wallahi dugufin na buteli fɛrɛw ni pɔdiw ni nɛgɛzoma fɛn fɛn min ma bana a b'a fɛn min n'a bɛ adamaden joli a b'a bɛɛ cɛ k'a yiri sira kan ne ko ɲɔgɔn ala ko kɛra cɛ a bɛ misiri bila o a b'a nin ye juguya dan ye a foyi tɛ s'i ma yɛrɛ bon ale muso min b'o kɛ dɛ ala k'o la ko wa mura'atuhu hamalatan hatab Konate ale min kun bɛ dɔgɔw ta ale min kun bɛ mɔgɔ jogin ta k'a bila silamɛw ɲɛ misila taasira la a bɛ lahabi ni o muso dɛ saya sila basi tɛ kira yɛrɛ somɔgɔ ye ala bolo koyi fila bɛ taa jahannama kɔnɔ subhanallah fi jidiha a domina hablun min masad jahannama tamarufu o de bɛ ne fɛ k'o don a kan na ko fi jidiha hablun masadi o jahannama tasuma bɛ bɔlɔ k'a kɛ juru ye o juru de bɛ don a kan na o bɛ bulon sanni dugu cɛ cogo u ka jahannama don ka jugu o fana y'a ɲini koyi bulon juru de la jahannama tasuma b'u funfun i n'a fɔ sɛ wɔrɔti tɔ o jahannama so lenen don jahannama tasuma b'u funfun ومراته حمالة الحطب جيدها حبل من مسد
k'a yɛrɛ datugu n'o ye pɛtɛrɛ kɛra ko ye dɛ muru bi cɛnni caman kɛla ye baw fana bi kɛ n'a ye awɔ muso min ka laada ti tigɛ muso laada tigɛ balo bɛ yen awɔ o bɛ yen ala ka kow don koyi mɔgɔ ma ɲi koyi ayi dɛ mɔgɔ ma ɲi dɛ u b'a ba nɔfɛ galaka u b'a baara n'ale de wuluwuluji ni u taara sɔɔri wuluwuluji la ni maa o maa ko nin don na ɲɛgɛn kɔnɔ mɛ n ko ji woyo ka bɔ wuluwuluji da fɛ ni muso ka laada ka so la ka si tɛ kɔlɔsi dɔw joli bi bɔ f'u bi sa oui c'est vrai a bɛ kɛ dɛ laada bi na muso la f'a bi fasa f'a bi jɛya awɔ kɛ a bi sa o bɛ kɛ e fɔ ni wuluwulu ye ji bɔ o ti dabila o kɔni ye wula ni sɔgɔma ni sufɛlaw ye mais n'i y'o laada banbali ye muso o muso la tabati yɛrɛ y'a sɛbɛn siɲɛ 5 ka taa bila a laban na siɲɛ 5 yiri dɔ bɛ yen ko gemu o b'ale de kɛ bala ye awɔ dɔw b'a tigɛ ka di baganw ma o b'ale de kɛ bala ye balani balani sɛnɛfɔw an tɛmɛtɔ sɛnɛfɛnw bɛ dɔ dɔn a la a bɛ se bɛngali bulonlen filɛ Sikaso hali bi bangalakaw ale ma jigin fɔlɔ ne y'o ka cɛkɔrɔba ye gulonlen don a bolo ye a jɔlen don yen bon i ɲɛ b'o bala in na o bala ɲɔgɔn si tana tɛ yen hali ni bala kɔngɔ ka wuli dɔ la hali ni sugu ma bɔ banabaatɔ dɔw bɛ t'u sɔrɔ yen dɔw bɛ taa komi mori denmisɛnninw c'est-à-dire ni ko i bɛ kuma fayidaw kan wele de u ka dɔnni ɲini u bɛ boli ka taa foyi tɛ sɔrɔ gansan o de bɛna to an bɛna fɛn caman dogo aw la ten bɔn i y'a ye o bɛ segin kɔfɛ o basi tɛ a di n'o tɛ n'i ye bala kogo diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ bɛ taa ye tɛ taa koyi balani a da t'u la koyi ayi taa kulu kunna da t'u la u bɛ taa o bala ye sitana de ye o don o baladen kɔrɔ baladen kɔrɔ kulu bɛ dɔ kalama na n'i y'a bila ka i y'ale yɛlɛtɔ ye o baladen kɔrɔ ni bamuso kɛ Konate bamuso kɛ n'i ye bamuso siri bakɔrɔw b'a ɲini koyi o b'a kɛ lahi hali u ti malo maa ma ayi walayi to kirikɛ dɔ la nɔ bamuso tɛ kɛlɛ dɛ ayi diɲɛ kɔnɔ ne tiɲɛ bamuso kɛ n'i ye ale ni bala in baara cogo dɔ ma ɲɛfɔ dɛ cogo dɔ la c'est-à-dire n'i ye a bɛɛ fɔli ma ye o bɛɛ su tɛ hali u filɛ ka ne wele fana ko kalanden dɔ tun bɛ ne fɛ yan ko k'a kunkolo wulila denmisɛnnin dama minnu bɔra yan n'u taara a kɛnɛyara ala k'a kɛnɛya dɔw wɛrɛ tɛ an da bɛ maga baroni minnu na u b'o ta e ma barika ɲini ka gɛlɛn dɛ ka gɛlɛn n'i ye jama ɲini fɛn min bɛ kɛ jama ye n'i t'o dɔn n'i ye nin kɛ n'i y'a wusu sisan sitana de don jama bɛ kɛ k'i kɔrɔla fa ni jama ye e kɔrɔla fa e ti biti kɔnɔ fɛn dɔ kɔnɔ o t'i bolo ka feere fɛn sigi bɛ moriya kan ni jama nana i laban na ala tɔgɔ dɔ wurudi min bɛ fa don i la mɛ aw minnu ye zikiridalaw ye n bɛna a den ma dɔrɔn mɔgɔw bɛ zikiridalaw aw ta ɲana a bɛ ɲan yɛrɛ ma n bɛna a den ma sinon i b'a di denmisɛnninw ma dɔrɔn u ti kalan kɛ bilen ka taa sigi moriya jalan maa o maa sigira moriya kan maa si tɛ sigi moriya jala kan ni so ni namaratɔ tɛ a y'o to hakili la taa polisiso la kɛ kiri
baara ma ɲɛ wala o bɔra yan sa k'a bɛ taa preso la donc i bɛ sigi moriya kunjala kan an karamɔgɔ a ti ɲɛ f'i ka bere fara dɔ kunna f'i ka dɔ kɛ tan i b'a nafolomuguw fara ɲɔgɔn kan dalilu tɛ e bolo barika t'i la mako man ɲɛ kuma ka ca a kana sigi moriya kunjala kan ne y'o fɔ a ye ne ka kalandenw ye n kalila ala la n bolo filɛ kuranna kan hali nɛgɛwala kelen tɛ ne bolo a t'i bolo an ma deli k'a ye nɛgɛwala kun ye mun ye ko mina a chauffeur ko n'a gɔnna ala dala k'a bɛ o tɛ ala yɛrɛ chauffeur koyi ala min ye jadama da e k'a nɛgɛwala tasuma in min fɛn ɲa a tɛ fɛn ɲa la dɛ ala chauffeur nɛgɛwala kun de ala tɔgɔ bɛ kaharu jɔn tɔgɔ ala tɔgɔ don bala i b'a da ka se ka taa da tasuma kunna mais ala de ye jadama da jadama tasuma ma se ka fɛn kɛ ala la e ka nɛgɛwala in bɛ fɛn kɛ ala la o bɛ dɔ fara a ka nɛɛma kan yɛrɛ ne m'a fɔ moriya ma ɲi dɛ mais i bɛ dɔnnibagaba fɛn o fɛn bɛ yen ko u tagara ka tɔgɔ to u la i tun bɛ taa bɛɛ sɔrɔ foro kɔnɔ aw yɛrɛ fa anw ma kɛ mɔgɔ y'an fa ɲɛna ni mɔgɔw kun taara Bayisu fɛ yen moriya la a tun bɛ fɔ de k'a bɛ foro la minnu bɛ taga sɔrɔ foro la karamɔgɔ olu yɛrɛ bɛ daba ta ka dɔ kɛ donc ni wula sera a b'u mago ɲɛnabɔ u bɛ taa mais ka sigi moriya kun jalan kan e tɛ dɔwɛrɛ dɔn n'a tɛ o ye mathématique kɔni ye o ye papier di an bɛ bi ta bila yan kan ka kɛ ala ka limaniya da ala ka limaniya da ala ka hɛrɛ k'an ye ala k'an ŋɔnɔ n'aw ma ɲɛ moriya kɔ a ye a fɔ dɔrɔn ala kana dangaden se a ma ala mɔgɔ dɔ bɛ yen dangaden tɛ mais a ka sababu ti an bolo kan'o se a ma ni i y'o fara i bolo da la a ka ca ala fɛ ala bɛna maa min ci i ma olu dɔw ka sababu b'i bolo k'o ye sababu de ye mɔgɔ minnu bɛ bɔ yan ka taa Abidjan u ka sababu tɛ chauffeur kɛ bolo dɛ n'a ma jɛ u ye o tɛ taa voilà donc sababu bɛ maa lase yɔrɔ la ni moriya ye nkalon ye kelen tɛ dɛ moriya ye tiɲɛ ye ربنا افتح بيننا وبين قومنا آمين مطلق وتيمو أيوة بلا فلو ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين باشو دي السبب الشيء السبب إذا سوري السبب الشيء السبب إذا تدخل وتجي مناجع درون دبي فعل الدين أبيك أني يو اللهم صل على آمين وانصرنا على من آمين واهدنا سبل السلام آمين ونجنا من الطعن والطعن والبلاء والكفاية آمين إنك على كل شيء قدير آمين ونجنا مع النجنا ولا تهلكنا مع الهالكين يا آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله